الله خصهم بالنصر والظفر ألا يكون السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله مستمعين الأعزاء لإذاعة جكفو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ambalma radio jaka fola me baw ni watina ambo belajilin funi alsema ka fuli kay ni uye kishika fuli kay ful mamsani fuli mi sanga belajilin ka fuli mina nodi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala kan batu ala kamene limanaj mame masembulu ala ko di anawma ala kan jianya ala kan laharanya ala kan bosh iblis ala kan iblis abulo ko manya yira do kun temene ka fo anyubule bla anfa anan kalmogoma no oye a Sheikh Muhammad al-Mustafa Wage kabo Barawli nambe ko mako muadim shekine dere ko mudir. Alhamdulillah rabbil alamin. Islamiyya kal arabam be Barawli nabfu mako madrasatu ahad dirasat al-islamiyya o director do anya bisna kuma sin kono shin chama ay wala lekanye wala na chama na ngal wati na babu be femika oye sunna an bid'ah suna ire munye bida ire munye shuna ta obuna ke bida asiki ko ta an flanai. Alhamdulillah rabbil alamin. Akonna la nyefam chama sura halsa mejiri na ankara mofe yana nga krofodi amama ke nega jiru sadi kan boni le meboma ne klar kara ne mayro muno famu wal mani hakli jere ne yoro mfani sema ko uma ibsika hakilla jikinke ibsika awuli 76 48 58 90 76 48 58 90 Belonvla Anworo Binan Anshegi Bidru Anshegi Bikonanto 76 48 58 90 Maliteli 65 28 83 28 65 28 83 28 Biora Aninduru Muga Anshegi bishegin anisaba mugani shegin ko ke ka kunje ayo an karamo babu be fami kan wati na oye sunna an bida ay ni ngale chama tengura ila ikum ire wala le chama ke chuga mina amba fe fami sunna an bida asigi ko tan flana amba fe ka fen fayena amba me fama alaka jen konnala ko korfo bi blu malim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. ويفجوا بنا بدعان السنة كما كتشام كسبه وجبدوا أسيكو بيشايا قد عليه بلو فرقة awati don fana fo karan sanfɛ taw mɔgɔ ka se ka dɔn nin de sunna ye ka se ka dɔn ka fɔ nin de bid'a ye a dɔn a ti dɔn baro kitabu ninnu na komi a ti dɔn wajudu kitabu ninnu i b'i dɔ de ta la k'o fɔ bon a tigi bɛ se ka dɔ wɛrɛ dɔ a la o t'a la i bɛ dɔ fɔ i bɛ dɔ bɔ a la ka sɔgɔ bɔ a la fana wala a ko fɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ a ti ɲa ni ɲɛnabɔli tɛ. Bon an y'a fɔ sunna ni bid'a ale de kɛra sababu ye mɔgɔw ye mɔgɔ sɛbɛ caman tuhuma ka bɔ ala ko la waati dɔ la ka kɛ bid'a tigi ni ko dɔ ye ale yɛrɛ fɛ o de ye bid'a ye k'a fɔ bid'a in fana min don a ti yafa fiyewu a bɛ to a tigi nɔfɛ fo ka taa se lahara ma a b'a tigi don jahanama kɔnɔ wala yasu billah. o de bid'a mana kɛ cogo o cogo kalanbaaw fɛ la yukaffaru ahadun bi bid'atin min ahli al-qiblah كما لا يكفر أحد بذنب من أهل القبلة. القبلة دنكو لا إله إلا الله محمد رسول الله دنكو وتي أيوة كافرية نجن ويشوج منا وتي كافرية تفنا نبناي بلا من بيني موي كافرية فوقولا هلو يخلافو بوالا نأرسلنا مع من ولو فنفو كفو نبنا ندي konnana mɔgɔ minnu ka litakadu ye nin ye
awa o de bida baw ye awan ka fara ka bida bayan kan mɔgɔ min ye dangana yɛrɛ di k'a fɔ kafiru yɛrɛ don u bɛ baara kɛ la ilaha illallah fɔlen kɔfɛ komi kafiru bɛ minɛ cogo min na o mɔgɔ ka dɔgɔ yana o tuma na bida ko kuma kan ka caya bari ale de kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman mankutu tiɲɛ hasatan anw fɛ afiriki yan awa i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na u b'a fɔ k'u b'a fɔ ko u bɛ gundo dɔn ilmul ghaib an y'a fɔ dongo babu tun bɛ o kan yani fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'o mɛn k'a fɔ karisa ko nin bɛ nin ɲa karisa ko nin bɛ tan sini ko la u b'a fɔ de yala alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam n'a fɔra karama kɛra mɔgɔ min ye a bɛ fɔ yala ɲɔgɔnna kɛra alakira ye wa sallallahu alaihi wasallam bon u t'a faamu k'a fɔ k'u tɛ kelen ye alakira ka bonya tɛ o sira fɛ alakira ka bon de sallallahu alaihi wasallam ka bonya bɛ ko caman kan min tɛ ninnu fana ye o ye ala ka sɔn de ni alakira mantonw don sallallahu alaihi wasallam alakira bonya cogo la mɔgɔ t'i miiri k'i fɛ i b'o ɲini donc i bana bonya sɔrɔ sa o bɛ alakira ta de kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam nabiɲuman tɔw kira tɔw ala ye ko dɔ kɛ caman ye mɔgɔ t'a fɔ k'i b'olu nakari ko ala kɛra alakira ye wa sallallahu alaihi wasallam komi ala ye min kɛ seyidina suleman ye a ye min kɛ seyidina dawudu ye a ye min kɛ seyidina yusufu ye a ye min kɛ kira caman ye ani nabiɲuman caman ani mɔgɔ ɲuman caman ye n'o ni alakira ta bɛ bɔ ɲɔgɔn na sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ karama don wala mujiza don ni kiraw don wala ni nabiɲumanw don k'o dalilu gɛn k'a fɔ ko ala kɛra kira ye wa sallallahu alaihi wasallam an y'a jira k'a fɔ o ye fili ye bon ghaibi ko min don n'u bɛ mɔgɔw kafiriyana ye waati bɛɛ k'a fɔ karisa ye nin fɔ aw ko ala ka dɔnniba ala ka mɔgɔ ɲuman don a dun ye nin fɔ k'a fɔ nin bɛna kɛ mɔgɔ dun tɛ ghaibu dɔn ni ala tɛ u ma ghaibu faamu ghaibu to ye o aw alimul ghaibi wa shahadati ko bangenw dɔnba ani ko dogolenw dɔnba ni ala de subhanahu wa ta'ala fɛn min yɛrɛ n'a bangenen bɛ anw ɲɛna dogolen bɛ ghaibu bɛ o e bɔra hadamaden ye sisan shahadatu don i bɛna bagan ye shahadatu don kɛrɛnkan ko don i ɲɛ bɛ bagan jɔlen na nka gundo tɛ bagan na i tɛ min dɔn wa o bɛ i yɛrɛ min ni i ɲɛ b'i yɛrɛ la gundo tɛ e la ni e yɛrɛ tɛ fɛn min dɔn wa ni mɔgɔ wɛrɛ si t'a dɔn ni ala tɛ wa a ma faamu n'i ko nin tigi ye nin fɔ ka ban u b'a fɔ ko yala a bɛ ghaibu dɔn wa bon sisan kitabu ninnu tɛ kuma jɛya parce que kalan ma taa yɔrɔ wɛrɛ ne y'a fɔ ko an ma kalan nka an ye kalankɛlaw ka kitabu kalan bon sisan kalanbaliya dɔ de bɛ yen i tɛ kalankɛlaw ka kitabu kalan i b'a ta i yɛrɛ kɔrɔsi mɔgɔ tɛ se ka ala ko ta i naga kɔrɔ tɛ o ayi f'i ka kalan de mɔgɔ bolo i ka kalan a kitabu kɔnɔ kitabu minnu fana don minnu dilanna ala ko la k'a sɔrɔ dɔnnibaaw ma san faamaw bolo ani nafolotigiw bolo u bɛ ala ta sɛbɛn ka dɔnniba san ka dɔnniba san a bɛ sago fɔ kɛ o de tɛ wa o kɛlen kɛ o kɛra ka kitabu ninnu dilanna kɔfɛ mɔgɔ t'i ka ala ko ta ye o ayi n'a fɛ bamananw u b'a fɔ ci u b'a fɔ ca olu kɔni bɛ fɛn bɛɛ fɔ ni masakɛ dɔ nana sisan o sago bɛ fɔ masakɛ wɛrɛ fana bɛ na o sago bɛ fɔ a bɛɛ o dalilu kelen ye a bɛɛ o kuranna kelen ye ni dungo de don wala bi taba alhaq wa hawahum ala ko se n'a sɔrɔ tiɲɛ tun ye ala tun ye hadamadenw ni dungo bato sankaba ni dugukolo tiɲɛ bɛɛ tun bɛ tiɲɛ foyi tun tɛ to yen k'a fɔ fana ni dungo de boli min ka bon boli bɛɛ n'a batura ni ala se dugukolo kɔ kan ni dungo de don parce que foyi tɛ ni dungo kɔfɛ donc dɔ de bɛ mɔgɔ min kana ayiwa a man sɛn o afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin o tɛ wa yali mɔgɔ min y'a ni dungo minɛ k'a kɛ a ma ye a ye ni dungo bato o kɔrɔ min mana diya ye o de ye ala ko ye ni min ma diya ye o tɛ ala ko ye ala ko ala y'a fili ka fara dɔnni kan o de la ala kɛra bɛ تغنينك ويقول صلى الله عليه وسلم اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع على كان كشيك والدوني من أتيجي نفع يعني غيبو كولا كفو كمغو سبو لكارسي كفو كاب غيبو دم غورس غيبو دو علىكو وبشي غفو يقول لا يعلم من في السماوات والأرض غيب إلا الله كفو مغوتي كود ولين دو سان كباني دو كلو لاني علاتي
ngale ala te fende fo mo yewa ala te fende fo na yima do yewa ate fende fo malika do yewa ate fende fo mo yima ngore yewa woni ka fo ayengera ka ala de ya yenga ka ani aya don ala ka don chugola wulute kewe wala fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan ala te mo shibange aka gunduka fo abe min kan kabikara min rasulih yuzhiru aba bange aka woni ala ya don ala ka don chugola wulute kewe kilonte abadun nafara arrahman allama alquran ala de qur'ana dunya di ima allama alquran tiyo o watu itiga ko kalsa de kala qur'an nawa ay wato ga fara da kala nawa fen kilonte ko mi yulta ko de ko kire onyo wana chama de be awo hana man den do yorote febina ambaki idan ka gundo don ni comme ala ba don chugo mina puisque abi fa ala ma doni ba ala ma den fa ka doni ye doni do lakin don na silendo nga chugo kelonte ya gundo na ala ya doni ya ala ya yengi aka anyo lifo yan tafsir tu abi fa an fe boru kuma na chugo mina ane waju kitabu nunna mo lashine kama mo shite gundo do ni ala te nye do mo shima fa mo shite gundo do yal ni ala ya mo do yenge gundo do ka ete mindo o tigi be lachine ka fo ay gundo fo ay atifo bo anga odi be anga kitabu nunna nyo ka chamande ba ho ni maketa otma tigi e gundo yo al mo be kodu golen do hakala yaqulun o tigi ma de ne de tikile ani emi man nakara ani etikile min ba ni ala ce wote inni ala ce wala ittise kaddo ani ka fatti woteo don wa sebo ko la ya'lam ma fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah mo shite ko dogolen do batti ni ala ce ngala mana fendo dondi modoma neta do ne ma ko nakarin ko dogolen do ma famo ya famo ko la ko fla de be mo te ko dogolen do ni ala ce fende be ba fama salbul umum سلب العموم عبد تسك الدم هذا يدل على سلب العموم سلب العموم سلب جزئي لا ينافي الإجابة الجزئية إجابة الجزئية كهو فاند بيا بسيك الدم نسرا دوي وبيو بس نتا دون مغورتا دون كالا بسيك الدم نمغودم نسرا دوي هذا هو الإجابة الجزئي يعني كأن يظهر بعض الغيب على وليين كم يأكل جندود بني ولي من أولياء الله تعالى كو كدليل من بي كفو جندود الدون كوتا كفو علم الغيب عن غيره تعالى على الوجه الصحيح هو تعويلها على سلب العموم لا على عموم السلب وبافو تنين فلاد هو يونا سلب العموم أشيت دي دون أشيت دون عموم السلبي سلب العموم يعني كاللابو كفو أشيت دون على تعويلها على سلب العموم أتسكى بيد دون غيب الدون تمغشير نعرته لكن العموم السلبي الشفرة تسكى الدون وبلو وتشين فرق بين السلب العموم وعموم السلب wani be Qur'an tafsiri fi kan ne flat don ka banyona ayoro la mi ka fote kasi nga ben nakar ko mo te gundo do na mo tisse gundo do ne arase lakin ala bi siga do yinga doka ot mo on nakar li te boni ayen kono afamna yani ale ko ma ya fo chugo mena ko ala kra sallallahu alaihi wasallam aka doni es sabade anyo o sabafo doni fora flana fora sabana fora yani o tuma ala kra sallallahu alaihi wasallam mo tafo ka fo ala kra dumani fo wala ala kra ma nyo wala fo ma'lumun anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yukhbir bi kulli mughayyab ittala alayhi bi bad do mo be ala kra ka buyando mo be kalando ibad don ka fo ala kra yenge gundo minka amo befo o ya ka doni do min te fo fiu yan ka fo tongo fe mana fo ibo fana ke ni ala so ala kala ma fo to bana ya dugo o fil bante kumande ala kala ka doni be mana ka be ka fo ay abe mana ka be ka fo amo wala be se go fam suri
ala kara ka boma ala kara ka don ka boma ala kara ka don do be o gundo ani ala yare ke siga shito law ita ala kara yare don fi ko fana don ataka amanyina fa ko fo mo shi dobe ayo fo do ka dote na chira ni risala mi chidenya misa ni lase awde we e fo bay wode balligh ma unzila ilayka min rabbika bala yici min jigina ika kabi mayoro o de yoy brake ala yi doniya fendo la malika majigino yo o doniya ko cha be ko wali yu ni ala kam wonyo be fendo ni famiya ma fo ala kala ko be fo mo koy ay woni kitabu la yasa ala kala doniya yo rasul sallallahu alaihi wasallam iba alla ka fo amachi anyin nen tafe ka fa ka donta be fo mo koy anyin ne ba fe ka fore a kira ka min lase mugoma ako de lase bo doni wala be min toy ko sobe ya utma ala kira sallallahu alaihi wasallam ama fendo wolem be fo ni ala ya fay bal akafan fole tumi ala muqtada al hajat wa fi ba'd al awqat mago hakeka ani wati dola atumbe dilike ya utma wa alayhi لا ينبغي حمل أعمال أولياء الله تعالى على المخالفة أصلا ننتنك كما أكون لك كما أتبع على وليك موتالي كبتا أو كفوا بالشريعة فينويا لا يجوز وننتم وشفه لا يجوز مع ثبوت دين أصحابها كفر قدين السبت لك كسو أتقو قدين السبت لك وورعهم أنوك يرتنع وفضلهم أنوك فسمنتيا وصلاحهم أنوك يعني إيكا دالك فو إبن مين فولي كيباك الدلوي ولو بودون كتبئيكا ni dore de etantoy e ya famu chuwerla minte kalan yere ka famye kalanga famye ala kra chirani mi sallallahu alaihi wasallam ko lase abo lase o wajibi ama fatu ko kelentoy ay ala shiroduka ga ka fo korete ala kra bolo sallallahu alaihi wasallam fa ko fo mo ye ani ka fo mo wala shisle ko dontu bara mo fo o tesin ay o ma fo harama den ka jiginya ni umuye ka don ka fo ala kan samanta tlalendo ni ema min don ka ba o tisika bwala ni ma somima o tisika bwala mo ka kuma ikana kuma labo kuma aban fe chugumina ikana bituma kuma aban fe chugumina nyumombe abete ala kutai yalanga ni yorenji ya kusabe tafsir alusi nyafo kuma nchama mbura okon nga angana dawma kitabu de huwa الموافقات للإمام الشاطبي رحمه الله وجزء فرو صفحة كما عن بيس يجيني كلي يقول لما بس كنيا دان كتاب كلمة أبسيكا كي أيوة أتيجي بيسيكا فما ورسا كتاب كلمة تقول كتاب أبي كلمة فورو كتابو فما فند لا كاسو دينا كو ماكتا ني رستا كوكيني ابebe na ninka abebe na ka fo ala ka doni sallallahu alaihi wasallam amana ka fa be fok abeka fo moy abeti ku moy kono ay ala ya chini mi balle ma unzila ilayka min rabbika ko de fora ala ko awa yani ala ka rawni ngalle ke arafa do ala hal ballagtu yal nyasiwa اسلام کو بلا یاسی الکو الکرا صلی الله اللهم فشل على شرکا کو yenchini ninyi mbe min don tere yenchini mi ngala se uma nyodi se est-ce que abala de kombe min don ayi wote bo an kana fendo kumo kono min ta kono bo amene nyongona uchama ne kama ko alakra re kote fo jugo tando wa fo ne alakra mani fanye kaso abado ayan janfa hakil ma manka nama fa ya yanja ati fotan wati fotan ninta fo chugo nyuma nya fo chugo tijude kasore bo fo janfan dambe kata ala krama iba fo ni minyi ama fo akofoi ede yire ke kodo tige kasoro tige atigiti yire don kodo la kasoro imanga dona موافقتك لما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم حذر
وبشر وأنذر وندب وتصرف بمقتضى الخوارق من الفراسة الصادقة والإلهام الصحيح والكشف الواضح والرؤية الصالحة. كان من فعل مثل ذلك ممن اختص بشيء من هذه الأمور على طريق من الصواب وعاملا بما ليس بخارج عن المشروع لكن مع مراعاة شروط ذلك. كو أثبت لنكو كفالك صلى الله عليه وسلم أي مغبا والي كدولا أي مغو نسجا نكدوي أي مغو ولي كتافندوبا ay kudu ke ni khawariqu de mogore sente kominuna ni ala yuluka ay kudu ke kadda uluka o be ke ilham sadiqu wala araba donya ni mina ni ute qur'ana ka jigini ani kashful wadih ka kudu jirala kenaka min ni mogoto te ayi warru ya salihati ani su nyuma din bela jine ko abe ke ni nin kera nasabata ko nin kera al muwafaqatu lisharta bika kuma dedo wata siga kuma bina kora ka tabbatin tina yan kusurbe o kitabu shiti to bi siga yara saka kun ganun da kuma na bina koyar ka jira mi bo are tigi da ka kuma ne akwai ne asaba ka fo kira alakrai ka fo alakra sallallahu alaihi wa sallam nunke idan kana man fa'ala mithla dhalika mimman ikhtassa bi shay'in min hadhihi al-umur ala tariq min as-sawab idan mawara mimman afenke ni fenye ala kara kerkera ni miye ni kulununa yana ku tigi be chenka abe sawabaka abe ka baraka ni fenye femi na bolente sharia kono fiu akasro sharia ka shartu taganembe akono e kuma famu kuzubera di ba nasu ala kara nunun ke sallallahu alaihi wasallam ay baraka ni kunun doy yana utuma ko momi mana baraka ni addoy ala kala mantona ala kala ko sallallahu alaihi wasallam abe sawabaka betege hasanga sabo ka fu kasaynin ke wala alay nin ke ni faka kene ote wala nama kene man nakari ote abe kaso eti atlaka futun wa min ad-dalil ala sihhatihi zaidan ila ma taqaddama amran kitabu tilin da bika ne fo har sai an ga kuma shitara kuma be ambo lakale ako kajira ka fo ni kuma minni ayo fo ni ka fo ala kare ni minun ki an tariq al kashf ala ka fendo farasai ay femin ki an tariq al ilham shun kan doni dola ala re min di ama ay min ki an tariq ar ru'ya salihati so nyuma srafe ako ni bela jele ko dallu fla abse ko fi ka jira ka fo kuma yin kuma sahalinde afura miye anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam قد عمل بمقتضى ذلك أمرا ونهيا وتحذيرا وتبشيرا وإرشادا مع أنه لم يذكر أن ذلك خاص به صلى الله عليه وسلم دون أمته فدل على أن الأمة حكمهم في ذلك حكمه عليه الصلاة والسلام شأن كل عمل صدر منه قلت ما ألك رأي بارك لنوية سيغتولا نيني مالكا بجيجيني وحيومية ولتكرمية ينالي بارك لنوية aywa ko kuremi adum majira ka foni fen kerkerle beni ale kilinde amantuna ko kuremu yesisa abe daga mantum bela jilin ka kiti ka kenin kiti ne yesisa mantum bela jilin ka kiti ni ala ya dunya di mogomima ala samanta di mogomima ala kray baraka na sallallahu alaihi wasallam chugubina nama keni wahyu be jigi ka bo sanfe nama keni uyi asira ka fendo keni o doniyen sawi ko ala kra ma jira ka fo ala kerkerle mbeni o doniyen mo wore sisentola amofo odma ko atigi be sawaka ولم يثبت دليل على الاختصاص به دون غيره كو دلو شمس سواتي من باجرا كفو على كراك دي كيرين كركرلي ميدي اوي مغورة سنتالا تون على كرا ودير على كرا مشوق من صلى الله عليه وسلم عبد دغا على كودي مانتوم بلاجي لما على كرا كوف ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء ويكفي من ذلك ما ترك بعده في أمته من المبشرات كو على كرا منتو أقفه مبشرات لامي مودو سجاني كودري سو نيمان بولا الهام بولا كشف بولا كو من تورا لك رك صلى الله عليه ويدلوي كفو ابيتو مانتوم بلا جيلين فوكا تاسي جوليما
natun tiya tumba da tuke atumbe fode adira maka so ala kara be bolla sallallahu alaihi wasallam ala kara fatulen ko fe abdatu ote tan ala kara foyi fana fo wa ka foyi jira ka fo ale kelen de kerkerle men ni amanto moyima wora sentala e kuma fam يعني وقد قال عليه الصلاة والسلام لعبد الله بن عمر في رؤياه الملكين وقولهما له نعم الرجل أنت لو تكثر من الصلاة فلم يزال بعد ذلك يكثر الصلاة وفي رواية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن عبد الله رجل صالح لو كان يكثر الصلاة من الليل كفو مبشرة من منكرا ni uni shara min jigina ala kala sallallahu alaihi wasallam no lutikilimi mo fana barake ni ayi Omatu kafara kara ko sharate ama sharafo yango ya fuila ko Abdullah ibn Umar o ka tande be ka fo ay malika flay yirjirala aywa kuluku ama ni'ma ar-rajulu anta ka kabako ala e chugonya yani kera mo nyumaye mo nyumaye na ya suritin be salichaya malika fila de yere jira ku kama ni'ma ar-rajulu law tukthuru min as-salat ako falam yazal ba'da dhalika ay ni malika fila ni wulu ni min faye abeko mu ya salika mo bara ni kun nun fana am ka fo ko fara kra ko dantige salatu ko dantige nafla salla ko dantige qur'ana kana ko dantige nin tala kra khabare ay nyumanke ifalul khaira fengo fe nyumanye ubula me fa ko be dantige ka sarakati dantige ka qur'ana kana hake dantige ka zikru dantige o te ka fo nama min dantige yi kana o dantige o fana filiri ibise minna iko lazimi ire ko tayire fuitola wonyin nendo yani ko riwadola ko Abdullah ka flayn kwama إن عبد الله رجل صالح لو كان يكثر الصلاة من الليل عبد الله يمونيماي أسوا ساليتشايا أي ملكة فلاي ولما نفايوا نالي نفوسا نالك راكو صلى الله عليه وسلم سفة ساليتشايا وقرأ دي فند بيجي ابن نصر أقرأ دي وموبا فويا كفو على كرات مانغا نفو بار مغوتي كودو لندوا ولا يبافو عليه ملكة فلاي أهل السنة والجماعة مورو تي منو غام مرتبة عبد الله بن عمر يعني ولا ملكة ويوا يعني كشين الدلو تاتانين شوالا كلام كوري بيكينا كابكني حكيلا كلام بانينكو أكرتني يعني على كلام صلى الله عليه وسلم دور لي أبي ذر كافون ننتي كدولين دوني كم قبل مغلا غشنوي باك بلاتي باك سلاماشينا وعلى كلام أبو ذر ما إني أراك ضعيفا نيجي بلا إلا فلندو وإني أحب لك ما أحب لنفسي نبي فمن كانوا نيري موني وانا كانوا إيه وتمانا كان بلا مغفلة كان يموال أبدا مغفلة كان كوني مويشيو la fuimbe ke wedashude kasaka joka kitinya fo kati o kagele do bulo sejela fo kanye ka awala ni ka jotiki ka jodama ka jalaki ka jodama ka jochugo dola 7 dolo 7 tia dolo mais la fo de bi atsika ke wala kala ko kana songa ke mugofla shi kanye moye ikana songa beshi yatima denshi kana fulola ala kala ni faye kodo wolen doni lo al ko abe nimejete ka faye kodo wolen fen ala ya yenge ninka na ala ya yenge ninga na yini fo o te ka faye kodo wolen do kona ala kala ko sallallahu alaihi wasallam law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa hada kullu al-ghaib ni ghaibu bela yelende ala kirkirle men min donné nga fenno fo efe ghaibu du bar eta don o kaga sina ke ghaibu beye kata sefo yawm qiyama o yo dantamede ani ala kala ko sallallahu alaihi wasallam li hala wa tabun hatib tumna ya dili ayni ala kala ko sallallahu alaihi wasallam ka ala dilai akan nafulu chaya ala kan nafulu chamandi ama
o ta kisa wala wa be ma yo ka fo ko ako ala karama sallallahu alaihi wasallam ala de nganna fo chama so parce que ale fe na fo de be mo ke mo sebe be sagati bo be nyima mi nun ko ya fo ni udna tay adum har ni dore be ala ko ndi yo fo be ala ni ke ladri ala karam manto ya sallallahu alaihi wasallam ibe chugo min ka ala min no ka ala dili uka yani ala tanu uka ala kira ko ma qalilun tuaddi shukrahu nafrin chinimi ni be ala barkada aka khairun wa qafsa min kathirin katabna fulu chaman ka la tutiquhu ni tisaka u hakajo ala kira ni faya Allah bana shoji nafulu chara akara herewa amma ka here misribla ay misribla abana ka jakati kodi Pokora be min jigana ka kula wa minhum man ahada Allah an la nu bisori chaman ka ngani ngoni tafsiru chaman kuti ay ala Allah du nay nafru di amma amsakati bo amla nin keta minna alay nafru duma bakhilu bihi masika ala hakajo amma fo tafsir so chaman fi ajina alila yar ala kare ni min faya kere ka fo dumi ala dilin kan nafru chaman so ala kare ko nafulun chini mini bisaka hakejo bisaka jona hake o kafsa nafulu chama mini bisaka jona hake ay amala kete wala kra saraminya makoyiwa abela fode ka fala kra gundo de don ala kwati gundo do ma to manga ni fo ata dona yere ibsiko fo nala yinga ka don o ma faka fo ka fo ala de yinga ka wa ngo be doni ko yele tasrazi parce que ala ko ni mo ta don foni ay mo mi yinga aka ma ala kra ni non don chugo jumena na ni don chugo jumena ala kra ko ma fo sallallahu alaihi wasallam kra kra lembe ni ale o ma ala kra kam manton bela jelen beli na fokata si nyulima mo gore min nana no ko ala kra ka ala dira kana fulu chama so aka den chama so Anas ala kra mashinga du'a ko ya Allahumma kaththir malahu wa waladahu akad adin chaya kaka na fulu chaya ay me fasa ala wacha yo foni yawa mo foni wonna so de tin tasray atin be sala watu ka fana kuma foni ya wonna fulun chini min ni bisaka joni ala haka ya wode ka fasa ga temin na fulu chamanka ni saka joni ala haka ngani ya nyina fa ko ala den chaman da mai kan na fulu chaman da ma wa fa ana sun masafiu fayim harama den kemeye abon sona ko sobe makime akan tamoro tumbe diani mo sita tikirin akan fembe mo to tabla atan mo sita tikirin sola ala kare do okay boni fana ni kuma da boni kuma ni Allah ya sisa be kuma do me ka ko fengo fe adala ka kuma fe donata kuma chama abi ko muta do yere ka fo mo ma do fana kenye o we utigi bo harama diyana ko ka ala do yot ma be ko mi yanyi utigi de fe nu be na la kala na sisande ala krama fo yere ka fo ala yo ayo fo ira ga fo ala yo amo fo ay mo ta me do woni na la kra sallallahu na do wukeyo ay ala de fudu yiwa ba kana kubbe yelma mo ko e kalan do kalan me yoy kalan tu mo ye do woni na la kra sallallahu alaihi wasallam je herala we do woni na fe lahara herala ala kra ko sallallahu alaihi wasallam e buluda ako mbala jirilawa awo ni ya fo ne se ga fo nya yiwa ni nun tes ni sisan kalan ko mobi mo dona kula uti ko mi yino pe u dona kula ka so ala kare bunya masabati wodi bina ni kuma shere no ni te fo yan Allahu akbar et puis danfenya ni daba masa fa ko mi wulu nyon se o ka bon ko jugo mo sisin golu nyami nyon na te ni kuma fitini kuma ke ara na kra ko so nyumi kuma kala min be sena ka ko mo le tafidu ko e o le tafidu ko tafidu ala don chude ani jugunyuma adnaha ngafu liman yafru alaha la ilaha illa Allah wa adnaha imasasru ala an tariq bele liman te kuma kilin flate sabate ko mbo fote wala jugo don ko jira meke ay mumi yani alakira ko sallallahu alaihi wasallam mo min yaani nga baradola do ba fo alakira sallallahu alaihi wasallam baraj men dakadnena baraj men kafsama abi barado fo dore bina nyinga abi barad wore fo
min no tikelen dore bina nyinga be dore fo min ni flain fana tikelen nan nan bina nyinga be dore fo min ni saban tikelen o be kitabu bira jelina o kore mu yesisa ay gunde de don min kapsa min ma yofo kadamun kan ayira lala ana jira la o jigina qur'an na o be qur'an na wa o to kala qur'an na qur'an se ko don o to me ba don ka fo e fende ala kara kerker lembino ye sallallahu alaihi wasallam yan sayyidina ali karrama allah wajhahu to min anni ala kala khaybar kalla nislamu min wa masal khaybar dal yahuda wali tumbe ala karama fo sallallahu alaihi wasallam la utiyanna ar-rayata gadan rajulan yaftahu allah ala yadayhi ويحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله ما لجي يكادو أنت يكوري أقول يحب الله ورسوله أبي على نكرف إسكا دنا عرفه كادو مقول سيجا نكرو نما نكانو على نكرف أنا بأتيشه على بنا دايلك أكبولك أمناسي يعني سيدنا عمر يلكو قال ما فوي نفلو أما فوي نجمينه ننتي أباف ودون عليك كوي parce que kubain ka bonko jugo kubain bina ke niya tigi marsafa ka bonko jugo akwa le manyebo fuife wala ka fo ka nigimina ale ka kai fo ni kuma fo don ala kala sallallahu alaihi wasallam ala kana ka kai ka dugu jele adi sina alima badra wa fataha Allah ala yadayhi ala funiki abuluka yani o ala kala yo donné kalami o ambo o kalan qur'an kono wa otuma akoni wana minu nalu do ko befo de wa namu lufo otuma na fanga fo yeni ndonchugo de namu ndonchugo otuma yanja fa Allahu akbar e bi ba famu ni kuma ala kala ko sallallahu alaihi wasallam yaftahu Allah be drapeau di mo masini ala mina daile like ukan khaybar bina daile utrika utri bulwa ako insha Allah wa amufo ame kotema hakika de koko ala kala bonya de sallallahu alaihi wasallam minna na yormina kafe amse ka fa ala kala ayala sofia moy manane fo bar ala ko la taqulanna li shay'in nifa'u dhalika ghadan illa insha Allah ot ma ala kala ma ko riwaya chamambe ay kuma fotade insha Allah ta riwaya be ay insha Allah ma fala ot ma ala kala nyina insha Allah fo ko ay ambe ko de tena hakika ko nana abe kanga daro mina ambake kuye odila feminte wajibi anyo mi musahabu ya kara wajibi mi sunna ya kara wajibi islama kutiti min dana yoro mina ibutai anin fara ala karama sallallahu alaihi wasallam abe nin ke sinin kodilo lakin ay kuma fotande na fara ka karama salika ala karama sallallahu alaihi wasallam ni be sala wole ne ko washara anna muhammad rasulullah ibe jode folo allahumma salli alaihi wasallam aw sallallahu alaihi wasallam temin forate min yewtoyi kana ko jayi cugo kana doro la min ta dore yan insha Allah mafoya riwaso chamana idan kele ala karanyina wala masonga fo yan wotuma ibe mo sebe ko kuma doye ala ka waliyu ko kuma doye tenin fo alanka ba fo abiketa kana ta uka kut umafo parce que lu ba fo ka dal la haraminka e de tomo otuma be kuma inta jigi nyumanka be jigi nyumanke kata atibuma yani ani ala kira ko sallallahu alaihi wasallam Uthman ibn Affan aqul Allah riwadola kul Allah ala bina duluki dodo ikana nu mogola yalla ni kubi duluki mbo ikana kanaso ay ako in araduka ala khal'ihi fala takhla'u mogoya ni kabo kanabo o moye ne fasan ka fe aka khalifa de ka fot ma moye murti min ke ka fo ka bo ko akana so ko de fole ni ala kra ne fo sallallahu alaihi wasallam sayyidina usman ka so am ke folo ka so am sunya ka ke moddu jul bana ce yana utmara ni gaibu te ala ma yenga ka wa woni alimul ghaibi bi israkelina wa ay tisrakelina يعني أتمنى على كراكو صلى الله عليه وسلم أيضا رواد لمن ما جرى حلبك هن منتغيبولا مو كما فلات يلي أبكو دولين دوا نلو كما ديدو بدي تادو على تفب
don cogo sita la dɔw bolo nka dɔw b'a dɔn ni cogo de ko ala kɛra ye kibaruya kɛ annahu sayakun lahum anmatun mɔgɔw bɛ nin sɛgɛn min na nin ye sɛbɔ a bɛ ka kungo fɛ an b'a dɔn k'a fɔ Musa bin Umar fatura kasan yɛrɛ ma sɔrɔ ka don a la wana fini kelen b'a la n'u y'a ta kunkolo fɛ a sen bɛ bɔ n'u y'a sama ka na sen bɛ kunkolo bɛ bɔ fini kelen a don tun ye manka fanankɛ wala fɛntigi dɔ de ye je kɛra la fo ka taa se a dan na o de fatura o kɛra tantɔn nka ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam fɛn bɛna k'a bolo birifiri ninnu ni fɛnsɛla ninnu a caman bɛna di aw ma mɔgɔ bɛ sɔgɔma kɛ ni fili dɔ ye i bɛ wula kɛ ni dɔwɛrɛ ye a caya bolo ka fara nin fantanya juguman in kan a ko u bɛna dumuni minɛn dɔ bila a bolo u bɛ dɔ ta u bɛ dɔ sigi u bɛ dumuni falen k'a sɔrɔ a bɛ si kɔngɔ na bi ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a bɛ kalo kɛ riba dɔ la tasuma tɛ mɛnɛ dumuni kɔrɔ ye ma huwa illa al-ma'u wat-tamr jini tamaro ko nga ko wa antum al-yawma khayrun minkum yawma idin nga aw filɛ cogo min na bi ala fɛ o de ka fisa ka tɛmɛ aw wala o don na maana abila mali ka fisa aw ye o don in na i ma kuma faamu ala ka fantanya de ka di ala ye o don na ka tɛmɛ bi don in na ka tɛmɛ o don fɛntigiya kan ala kɛra nin fu ye a fɔra a kɛ don de wa ani an bɛ kuranɛ min kalan o do de nin ye wa ala kɛra nin fɔ ka da dalilin min kan a y'o fɔ mɔgɔw ye wa a ye mɔgɔ kibaruya de k'a fɔ ala bɛ se ka kibaruya dɔw di a ma ko dogolen dɔ di a ma o ni k'a fɔ ala de ye ko dogolen dɔnba ye olu tɛ fɛn kelen ye ani fana ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam Ammaru ye sɛbɛ dɔ de ye a ko wayha Ammaru hinɛ bɛ nin na makar bɛ na abaro taqtuluka al-fi'atu al-baghiyatu jamakulu yadlen min ifaqa jamakulu fila bɛna kɛlɛ nka min tiɲɛ min bolo o de bɛna e faga o tuma ni e su yɛrɛ mɔgɔ minnu na k'a fɔ olu de ye e faga olu de ye jama yadalen min kosɛbɛ ala kɛra nin fɔ Amadu bɛ balo la ne gaibu da karamɔgɔ ni bɛɛ de ye gaibu ye ni si dɔn cogo si tɛ na ni ala ma ala kɛra dɔnniya kan sallallahu alaihi wasallam et puis k'a fɔ ka da kan o fana datugulen tɛ ko ye o dalilen don dɔnnibaaw bolo fo ka taa se diɲɛ wuli ma i bɛ se ka dɔ de nakari Amaru ni Sena Ali ani Muawiya bɛ to ka mɔgɔw ye kɛlɛ min sɔrɔ kɛlɛ min kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ fitnatul kubra la u taara Amaru su sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ minnu y'a faga Muawiya bɛ to ka mɔgɔw de y'a faga mɔgɔw sɔrɔla olu ko an b'a hakili jigin yali a dɔ ye nin kuma mɛn ala kɛra la sallallahu alaihi wasallam n'a b'a fɔ wayha Ammar taqtuluka al-fi'atu al-baghiya jama yalalen mina e de faga jama tiɲɛni kɛra o tuma ne Ammar yera a dɔnna k'a fɔ ale tun bɛ se n'ale ka mɔgɔw la o tuma n'a yera san su ye komi n'a to ka mɔgɔw de y'a faga a bɛ hadisa in sɛbɛntiya k'a fɔ olu jamakulu de ye jamakulu yadalen ya faamu wa hala donen ko tara su laje ka ta Ammar sɔrɔ don jamakulu kelen de la aba kaye mɔgɔ to ka mɔgɔw de y'a faga Amr ibn al-As ko olu ma faga min y'a bɔ kana kɛlɛ la ko de y'a faga ya ne politiki donna ko la ka ban o ka fisa ni diɲɛ bɛɛ fo ka taa diɲɛ wuli nka maasumu tɛ al-ismatu lillah ismatu ye ala de ta ye min tɛ fili ani ala ye mɔgɔ min da kama komi kiraw olu de ye maasumu ye hadamaden wɛrɛ tɛ maasumu ye yani an bɛ min fɔ khayrul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalun ka kɛ komi i bɛ qarni minnu fɔ olu ye ismatu de tanga de b'u kan kojugu tɛ yen o ye nkalon ye a ma faamu u ka khayriyatu kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko u tɛ fili o tɛ n'i y'a jateminɛ ko caman kɛra o san 300 min yɛrɛ na ala kɛra ko sallallahu alaihi ka fusa parti bɛ sintira o san 300 in de kɔnɔ o tuma i b'a faamu k'a fɔ an ka khutbatigiw bɛ khayriyatu in fɔ cogoya dɔ la ɲumanya in fɔ k'a kɛ ko dɔ ye o tɛ ayi ani ni ɲɔgɔn caman
ala kira ikhwara kana sallallahu alaihi wasallam kaso kudugulen nduno ukofe una naso yana utma amin nafa chama swala وفوائد الإيمان والتصديق والتحذير والتبشير وغير ذلك وهو أكثر من أن يعد ويحصى نكتشم قصب يعني أكناد نيامي كود ولون دونينا نكود ولون دوني جنة كابو حرم الدماء كابو كود ولون دو بي ولو بسكت دون ni ala reka wa duniya woni wahyu beji ala kala sallallahu alaihi wasallam ulu tikiruni kuma ti ala kala sallallahu alaihi wasallam don go ko kumana ako fomwi وهكذا وني على كرته صلى الله عليه وسلم يعني كوف دل فلان بالا على كرته كوف ناي فندو فو لي كود ولمي سيبو فنا يا تشامانك سيبو تشامانك رضي الله عنهم او بمثل ذلك من الفراسات والكشف والالهام والوحي النومي akira ala kira no fochu mina mo sorra sebo fana min ya chama foti min ni ghaibu doni manka dunyona ya ne mo min ya dofo bi sini fuka da se wulima ni ala ka mo godo kana na kare kwa mana ghaibu la ana ghaibu don tikine ya no tikine sayyidina Umar akere ga sariyatu blakata sham kato khutba kalanna na perena ka fo ya sariyatu jabal sariyatu kulum mafle ikofe sariyatu dumbe sham kilo keme chamandi be unionse senna wore ni fo kato madina misir ko al khutba kalanna ama khutba tige atibana nay ayame ke abino de sariyatu ya me ka baraka nay sariyatu segiren ko kanande ya ko ne kuma do men do juma doina asro kafiru kelime ka bembemben ke aka chugol no kuma kain tunte utumbambe harake kosobe Allahu akbar ko ya saratul jabal kitum madina katiladi kosobe yan otman ni ko konin kira bishin ko yali anyona kira ala kirawa sallallahu alaihi wasallam utiska fam ala kira ka bonya do ni sai na war sonara kira chugo na tuma so ayeti ala tunte ninkayo ما فهم أنا على سنة مركلين مودو كو أبسفي كقصة وبو الإسلام على كرا صلى الله عليه وسلم قصة كما فو ناكو نوهم كقرون ناكو سنة موسى كبري ناكو يوسف بالمو ko caman be islam anga islam sharia islam yani islam kalam mata ofe ko be wala qur'ana kuna ko ya fuci wala anka wajudu sura kono anga dalil kan sura ngam go sura dina folo tigula yahudiya wa anin nasara ko tun sigi misro kono ka kisan no fo parce que na fora se na musaka mo yimi bani israel mo luka kisa caman be qur'ana ba fo kasunya fir'auna ni musa ta qur'ana ba fo kasunya ibrahim ta qur'ana ba fo ngam ni yere ko be ni yere kunka woli be se kay caman fo ala senna wartun tesson kwasi kala kala senna wartun tesson senna usman na nesa o profitero be si misru kono kala kala famera ay ambal mo aklube radio jaga fari mangana kabo kulufna nor mamma bulokoro o yanfa anankar mo no o Muhammad al Mustafa wage kabo barawli ndoka mako shekna wage doro ko muallim shekna dogo mudir ay wa kan ga jiru sray 76 48 58 90 Maritali 65 28 83 28 ame babu muka o sunna an bid'a wal walali mam bulu benegala o Mahmud Kamare Mahmud bi bulu la madoni masa kono kukura anya ila laka fo mami ba mulokro ya fa anan karamoy no o Sheikh Muhammad al Mustafa wage kabo barawli nambe ko mako muallim shekne dore ko mudir abala ko femka o sunna an bid'a wala wala li akan ga jirsre 76 48 58 90 76 48 58 90 Orange Malitali 65 28 83 28 65 28 83 28 ayo malim ko ko fobi bulu غيبو غندو تفهم فلنا
min mana fɔ ni t'a ɲɛdɔn kana sin ka kɛ a tigi ye gundo le fɔ ala dun ko mɔgɔ tɛ gundo lo an y'a fɔ ko fila de bɛ an k'u bɔ ɲɔgɔn na gundo ko yɔrɔ fɛ tafsir ɲumanw ye min fɔ salbul umum ani umum salb an k'u fila dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ t'a bɛɛ de dɔn nka ni ala ye min dɔnniya fɛn dɔ la ni e t'o dɔn ka sin k'u lagosi k'u latiɲɛ ko ye ghaibu de fɔ o tɛ ghaibu ye yani o tuma a ye misali minnu fɔ ala kira ye minnu fɔ sallallahu alaihi wasallam ka fara a fɔra ka fɔ a tɛ ghaibu dɔn ani sayibo ye min fɔ radiyallahu anhum komi sayyidina Umar ye min fɔ sisan bari o tɛ tun ka ca kosɛbɛ an y'olu de fɔ k'a fɔ o ye dalilu ye ko an bɛ ghaibu ta cogo min na a tɛ ten dɔ y'a fɔ sayyidina Umar ye k'a fɔ a b'a fɛ ka kisa ninnu fɔ mɔgɔw ye n'a ko Firawuna ni Musa kuranna danna yɔrɔ min na a bɛ tɛmɛ o kan n'a ko Nuhu n'a ka kurun dali kuranna danna yɔrɔ min na a bɛ tɛmɛ o kan sayyidina Umar ko a ma ko n tɛ sɔn i k'a kɛ wa ko n bɛ siran a bɛna funu f'a bɛ yɛlɛ sanfɛ ka se fo suraya ma dodo ɲugu min bɛ yen a bɛ taa fɔ o kɔrɔ de kisa in e b'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ dɔ bɛ fara a kan mɔgɔ b'a da kala a bɛ dɔ fara a kan o tuma an bɛ siran a kana na taa an ka sɛbɛn ko siyan bolo a kɛra Seydina Umar ta ye a sera min ye a kɛra o ye ani dɔ y'a fɔ a ye k'a fɔ Seydina Umar a ko a sugura k'a ye ko kalo ni tile bɛ kɛlɛ la tile ani kalo u bɛ ka kɛlɛ awa ko Seydina Umar ko e tun bɛ jumɛn nɔfɛ o la a ko ne tun bɛ kalo de nɔfɛ a ko tuma e tun bɛ tamasiyɛn min bɛ buruku ala ko tamasiyɛn min bɛ buruku o ye kalo ta ye o tuma la e kana bisi baara si la diɲɛ na n'o tɛ a tɛ jɛ i bolo o de kana ɲɛmɔgɔya ta foyi la n'o tɛ a tɛna ɲɛ i bolo bari ke e farila tamasiyɛn min bɛ buruku e farila o de kan yan la tale amalan abadan sanna Umar ye fa ye n tɛ ghaibu ko ye o wani n'a ɲɔgɔnnaw caman bɛ yen ni salafu salihu y'a fɔ ومن بعدهم من العلماء والأولياء نفعنا الله بهم آمين من برجل كتاب السبو يني كما فو sigoro kelen ta ban sigoro fila ta ban san kelen kuma de waati bɛɛ bɛ mɔgɔ ɲuman dɔ ka kuma nin ko la denmisɛn bɛ wuli k'a tigi bɔ silamɛya yɛrɛ la fiyewu k'a fɔ ko bari ko a kumana ghaibu la ko ala ko mɔgɔ tɛ ghaibu dɔn kuma don k'a fɔ karamɔgɔ tɛ yen min b'a fɔ i k'a fɔ ghaibu ye nin de ye ghaibu tɛ e tɛ min dɔn ye kana kɛ sisan kitabu la mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ foyi faamu o na hali min tɛ sariya ko ye u y'o dɔn a la ko météo bɛ minnu fɔ san bɛna sini fiye bɛ wuli nin don in na a dɔn ta bɔra ta funteni ye bola nin da funteni ye nin hakɛ ko nin bɛɛ ghaibu de ye ko a tɛ bɛn ko ala ko mɔgɔ tɛ ghaibu dɔn nin tigi bɛ ghaibu yɛrɛ dɔn wa fɛn dɔnbaliya de don min ye ghaibu ye n'a fɔra hadamaden t'o dɔn min ye ghaibu ye n'a fɔra alakira t'o dɔn sallallahu alaihi wasallam ani ala bɛ se ka min dɔnniya di dɔ ma alakira ma sallallahu alaihi wa sallam ka manton dɔ ma o tɛ nin na fo ka faamu aba nga kitabu min bɛ bida ko lagosi olu bɛ sin ka mɔgɔw lagosi ni ninnu ye k'a sɔrɔ u ma a danganiya di mɔgɔ ma wala a dɔnnin tɛ yɛrɛ de k'a fɔ ghaibu min dɔnni gɛlɛnnen bɛ ka bɔ hadamaden ma ani ghaibu min ni ala y'o dɔnni di hadamaden ma n'i y'a lajɛ kitabu ninnu na dɔw bɛ tiɲɛ na a bɛ mɔgɔ kɔnɔ kuwa u bɛ kuma fɔ cogo min na o kitabu de carilen bɛ bari olu bɛ ta ten k'a sɔrɔ karamɔgɔ t'i la a bɛ ta k'a sɔrɔ i ma kalandenya kɛ i b'a sara tan i bɛ kɛ karamɔgɔ ye o kitabu bɛ yen wala o de donna mɔgɔw bɛɛ la ka mɔgɔ lagosilen caya ka taa kɛ mɔgɔ ɲuman yɛrɛ tɛ fiyewu mɔgɔ bɛ yen a bɛ bidatigi ye bida ko bonyana fo ka taa se hakɛ dɔ ma n'a fɔra bidatigi kɔrɔ kɔrɔ yɛrɛ de silamɛ tɛ parce que an ka mission in daminɛ ni sisan cɛ ne ni mɔgɔ caman kumana ni ala sɔnna ma an daminɛ se a ma n'i y'u ɲininka yali e yɛrɛ fɛ bida ye mun ye u bɛ fɛn dɔw fɔ i bɛ kabakoya o caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ninnu bilalen bɛ ko la ten u tɛ ko min ye kuma dɔnnen bɛ u da u tɛ fɛn min dɔn fiyewu kɔrɔsi t'a la o kitabu ninnu na Madarij Salikin a dɔnnen don Madarij Salikin ye Ibn Qayyim ka kitabu de ye
ibn qayyim ibn taymiyyah ta kalande san fetade kalandum chamba bole min ya no min qosbe no ba fo bedda ka kalankula aka hakillala ibn qayyim akitab dalen ka chan qosbe aleko amba fa minum maghaybuli ni farasatu do moy ala fendo dondi mogoddo ni sirado ala ken ilhamu ala ken kashfi ala ken ruyas afongo fe nabi fo ko farasatu ko ay misal do nati kitabu njuzu flanana safa kebenani bisegi duru ko al junayd mutasawifu kanyemo bade sufi kanyemo bade wani ay muwafaqatu yerebo ngafo ibn qayyim yerebo mafa kitabu kono afe mo nyman do mo bisika dalu didi mo min ka kumay kada nasra alayhi islama yerete atani fo ako kana al junayd yawman yatakallamu ala an-nas فوقف عليه الشاب نصراني متنكرا فقال أيها الشيخ ما معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله فأطرق الجنيد ثم رفع راسه إليه وقال أسلم وقد حان وقت إسلامك فأسلم الغلام كل جنيد نلابي على كفرة الحكمة مغيابو ويو كو دمس فنكن نجو على نصرانيون أتسلم الدين قبل نصراك أيري لفلي كان جوكا بيجوني يقول أيها الشيخ كلامه على كراكو صلى الله عليه وسلم كاي سامون كا كودوني أي سراني ناي ميفو أبيب على كلا تجمع أقول فإنه ينظر بنور الله قال كريمي كويس نري يكون ري كفاك كفا يكون له قرصة أكو فرنكني ما أكو أسلم إسلاميا أكو يجا إسلاميا واتي سيرا وكلين كمان ينسونا كإسلاميا يكون فما أنا نجنل لك أترو وجلدا أيا نيجا حديثين كورولا قال كراغو صلى الله عليه وسلم أيسرامو منك قرشلي ولا كقدوني على قدوم من دياما أيسراني ناي ميفو أكادو تشينو برا بفللك إني على كنوري أي جنود ديني يعني كوري مي كاي كومري كفرك كوفا يكولو كورسا أقول دمسم أما نكور فارا كوسلاميا كوسيساي كاسلاميا واتسيرا إدون تمسيرا سلامانا وقف الدمسن سلامة يعني عليك أخوي دون تمسر سلامنا وبنا سيما تفهموا وبنا سيما تري سلامنا ابن القيم ينفو أكتبوا له ابن القيم ينمغمي سلاما كلا نعدونينو ابن تيمية كلا نفولو ديدو أكتبوا دلالي مغتا حكدون أولي نفو دوبي مصر كو حمد الفقيه على كو رئيس جمعية أنصار السنة المحمدية كادو كفون انتقف فولي بلاد فرو بلاد كي شغولي كو السنة دمنبو كأسوسياسيون نيمو نكمان نمبس حسنا رلاوا موكي يرتانو كسنة حكما كتلاقى السنة جروب دلا كاي يكو كنتي جوني كاي رئيس جمعية أنصار السنة المحمدية وعلى ابن القيم نمغو بكان السامي مغوما على ما أنك مستك ابن القيم كتا أكو ليس هذا فراسة كو ابن القيم ينفو كفو جلال يافو كل يفراسة عليك كل انت فراسة انت عليك الدنيا نايا الدنيا مفيو إنما هو علم ما في الصدور كو نيدي أبيت يد سكونتادو موتي مود سكونتادو ني علاتي كو هذا شرك بالله كون يفلال كفرير ني علي أني على الربوبية كم مسيا دمبليا كوديني إكماي الله أكبر مهم من يسوع وهي دعوة كثير من شيوخ الصوفية لكون يسوفي قلم وچامان يكماي يروت ما وچامان مشركودي وچامان تي على الربوبية يردون سانغو كاسون ربوبية ني على كمسيا وني مجون تي مؤمن كفام يوم من الدنين دماما إيه مالجون ما شرك في الربوبية شرك بالله في الربوبية وعرف على الدنيا فلا توحيد الألوهية به
batukana ke mi tawhid rububiyyati be ka faade de fon bala jilin tigi bu daba mado ko ma flaga forani alay ni shirku de fi rububiyyati misal do kajira ka fo mo bina chugumina hala de ni don make ala kama ni mai mo shi mai mo kanyi bi mo nyumanye mo kanyi bi mo nyumanye so mo kanyi bi mo nyumanye mo ka mo nyuman do yere ye min ka faye we nyumanya do de ko mete mo shi ni eto sanfe shaytan ni fo ana khairu minhu ne ka faye etinya kama shila ay bi fo uli adama wo shaytan ya mankutu dure woni ni foni salama dombo tirinke wa fo ko junedi ni don chugumina aya doni farasa do de ala ya doni di ama ya otma wulu fe junedi ala kam mo sebe awa ala ni don dama ngale ku flanka fayadi do ko flanka fayadi do shirku billahi fi rububiyyah o ko fe sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu anhu kitabun de bafo ibn qayyim de kafo hanni ibn qayyim de ma fo kera de la wala kera de nyana le de bika lakali aka kitabu ko yaro na madala tafo ako sayyidina Usman fana ko Anas ibn Malik ko radiyallahu anhu Anas ibn Malik yese bado de sayyidina Usman minni anti hitaji kafo an ko fo yese bay Anas ibn Malik de Allah kadi kafo ale donna sayyidina Usman ka وكنت رأيت امرأة في الطريق تأملت محاسنها أكنت يمسود بسرعة كان دون دم قال كفلان كفاديدو كفلان كفاديدو شرك بالله في الربوبية وكفر سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه kitabun de bafo ibn qayyim de kafo hanni ibn qayyim ma fo kera de la wala kera de nyana le de bika lakali aka kitabu ko yaro na madala tafo ako sayyidina Usman fana ko Anas ibn Malik ko radiyallahu anhu Anas ibn Malik yese bado de sayyidina Usman minni anti hitaji kafo an ko fo yese bay Anas ibn Malik de Allah kadi kafo ale donna sayyidina Usman ka وكنت رأيت امرأة في الطريق تأملت محاسنها أكنت يمسود بسرعة كان سيدنا عثمان في ني مسود بنسرلا على المشري ني مسنفله يعني فللا ني رياض دون كفوكو أبدورا شراي فلل من درا أبوروكونو أكون دون سيدنا عثمان كا ako sayyidina Usman ko addo be duneka kaso kujugu tamashin ba nyedaka wala ale fulani mi gasisa ko ale ko awahyun ba'da rasulillah sallallahu alaihi yali kira de jigine ka ala kira fatlin ko fa sallallahu alaihi sayyidina Usman yin ganna ko sayyidina Usman ko kullu لكن هي برهان دي وفراسة صادقة يعني دوني مني أسيدو نالا دون دي يا تشيك على كتفاي أسيلين أدو ما يري أبو يسولي أبنا النندف أبنا سيدنا عثمان ديفه الناس السرارة دي عينينك على رياض دون كفو أي كوجوك أنا نانغا سيدنا عثمان يجرى كفو يكوجو فنك سرالا أتا دون دي ali bisura ni fochugori sayyidina Usman da ya faye yadi ibe donne ka kasuriye nin kesra dawa bo kuma kuremi ne ibn qayyim ka kuma da aka kitabu kono al muwafaqat ngafo madarij salikin ibn qayyim wode ne fo yani otma ambal make hamil faqi min foka dan kuma ngasisa yado ibn qayyim ko no ba fo ale dalin balawo ale ya fofana kadda ningam mo nyumaya de folika geba ni yake juwe ya shurumina aflako هذه الروايات غير المستندة إلى ما يطمئن قلب المؤمن إليه يعني أين المؤمن لا كون الرواية إلا خلينه كو أستبنين بتشو فون دلامي مؤمن يرحكلي تسبتشيناي دوني هكلي تسبتشيناي ده تمؤمني ولا mani dara nuna ko ete mumni tisika dana nuna kuma kure ko walesa hadhihi firasatan ko dentef ala bidoni min di mumni ma ala ka jomo ko tini wa inma hiya ma'rifatul ghaib ko ni ma'rifatul ghaib de gundo doni de ni ya atara ibudo
kashinga teliya ka kuma shari'a ko la sisa comme islami yunan numba ke islami su ani kalanti kirin ay jafanya sharudo ani ko worodo ani kalanti kirin do kalamba tsika ni fonu numo ana subul maliki donendo sena Usman donendo min yaqisan fo ibn qayyim ka jigi nyuma ke kata o france aleko wa anna li Usman ko abedala sena Usman chuji mena anya jizima katiken kake bizina hada aljazma illa an yakuna wahyan aw da'wa ilmin bil ghaib wa kulluha muntafi ko abbe sena Usman chuji mena katiken kan ka foni ya haramu ke ala susuke ajira ke annato alife kasro malika majiya ka wahyi mana kasro ama ilmul ghaibi wule ka fa bodon ka so modun to don ko nun flashiti ya wahyu majiga ka atega ibu fanando ko sena Usman bisiga ni kuma fo chugo jumana ni tikan kanyeta kuma kore mu ya ajon la siyasa sai babba fulani do sayyidina Usman ana Anas ibn Malik no farahanni madawla bi fatawa wa anna li Usman ka be Usman yi chugu jumena akati kankani ni tikankan ye kaso kiramachi ama kaso ate gundodo boye juguntanya ku kaso ate gundodo ko ibn Ghaibi ayo wole aya wole ka fo boddo kaso mo do tisiko don bo ale feni ni ibn Ghaibi wala fo fe manafo ni uluto don o ibn Ghaibi but may manafo fo chugo la ni mantu jugun num bisika fo ima ay misalu samanan nafo misalu ka cem ko sobe ako ay ibn Qayyim ye misalu do fo firasatuna puisque ay ala kra tafo sallallahu alaihi wasallam ay sebo tafo o chama kara sena Umar tay o ko fe ay donbo tafo jinel mathalan ayolu tafo ko fe sisa ay kuma chama wala fo firasatuna minte ala kra sallallahu alaihi wasallam minte sebo ye minye mo gorwi ako حملكو كلامون كو فراسة ديرو عليكو أبدا كو فراسة الأصح أنها ليست فراسة كون ننتي فراسة ننتي على كدون الدلوية فإنهم برياضتهم السحرية الشيطانية أظلم خلق الله نفوسا وقلوبا وإنما هي نوع من استمتاع الشياطين بهم واستمتاعهم بالشياطين أو هي غباوة وبلادة من المخدوعين بهم عليك كما كلامي كل ننتي ابن قيم عندما من فوق فن يفراسته أبسيك كم وكان نندون كسو يعني علم الغيب مني حرم الدين تابدون كسو أنو دو تكلوني أيوة مثلا من فوق عليك كون الشتاي كون الشتاي فراسته كوش نيرلا كوبي رياضة دي وجود دسكون كرو كو فركلو كرو كرياضة منهم كسحرية الشيطانية ari riyaba min buke yara abike qaramo bulba ho riyaba kire min ko la ko be korti ko ani shetana ko lu de ka duskun fine me katame danfen bere yirinka wolde ni dibiyare me katame danfen bere yirinka ko tumana farasatute ulido shetana ka dibi bu duskunna shetana ka fili be usonkunna ko dilo ode nanne ko ne ko farasatute ay farasatute ina alaka donite ako wa inna ma hiya na'un min istimta'i ash-shayatin shetana be tlunge mun kula be ko dilo ani ufana be tlunge ni shetana be wala nalumadu ghabawatun wa balalatu ani hakrin tanya mo minum be dane kumbana hakala qal على كتاب ين كاجرا فمو فمبي ني مو بك مغسبه ابلا غشرا تيدو نتاي تيدو كساتاي ما اتي وتشي وكما وردي وحاسيدا كما علي على اللبلا كما هذا من الخذلان وطمس البصيره على اللبلا اعوذ بالله ان الدسكون برغلي ودي بنا نوي
bari dalu shiti ko ala kala ko sallallahu alaihi wasallam ko nun tedi mo gorema ale ko fe dalu shiti ka ho mo min mana ni fankele fo shaytan da yafo la shaytan tawbi ko ma yafo na rasuna bina fi awliya Allah wa fi awliya shaytan shaytan tan numbe fo na ben yami mo gore mo chama ka ute ala kushike be kuta ko be fam bela jirenke shaytan be fendo kui goni ala ka mo nyuma manga dunyo na ko min yake chukumna ni mo be kuma ka jugo de kan sana faran nan ni jugo de awa ni kuma kan yi mafo wala yake dade ni mo be fana fatura ka tigitui ni manye be kuma fo ka kan yi mafo ikana ka jugo mafo o fana ala ko de o sunna de o ala ka jugo de sallallahu alaihi wasallam watma ala ko min no way awa lagul hadith batrak manu mo ni ka salama fe be ima mo mi o kungutika atabani alashi mobi fatura asira alama ni manya ni be kofo nyuma fo ni sira nyuma fo atikitu ay misi abe mimbulu we masakere atitsanike atemo hakedi momo wa anka don fana alate mo shika nyuma mena kadi mo shima alate mo shika juma se kasi mo shika te ko fe ngala ko kondo amusirina min ni ay nyuma ya tamashiyula okay min ni o koreke min ti ma ta machine ken kan ko duskun côté parce que duskun ta ala kelene bodo o shiman kam o kisi ni duskun ala mo shibla ki kam o duskun kolosi ko ka kuma fese ka yeke isawura kana flanga fa bo kono kana kafre bo kono ko te ala ko awa brejine imana minke wite imana junu minke o junu de wika etininga تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون بوسلامات دون فرد مفرا في العالم ميفو كسب بما نمو يوم مايا مو يوم تيروشي على جون مايا على جون تيروشي أنت هذوندي إبي كلام مادون كسب بما وكلام تدوشيو أمي كان يرنيجدي warin kalande be mo usawa ko fuma kalande be fenyin kalande be ka kalanke marchandise ka daka yalo nay o de be note alam wotina samba ke ni kokono kalamba fon fe mana farafine wotina to angana yarnege halu ko kala ni nyumanti ega to muktulaje ka gawul laje ika jenawul laje ika masnawul laje ika khayul laje ika fam belaje lil laje basro ala ka jombe bi mote akomi be sunyana wa am kan yere ne gani fendude kam rusta ko fo mbe be uma et puis mo woro fa be wolo bam la jonati mo ambe kelemina ala ko kelete otuma nanya ko ke ala kama bebe kisi betorola ala ka hakini mandama ya sallallahu alaihi wasallam أيوة أنكر والسلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام أنكر محمد المصطفى واجي نبغى نقول شيخنا ومعلم شيخنا ديركو مدير الحمد لله رب العالمين شينا تكرا سنة أن بدأ أسيوكو تا أن فلاني وكنا معلم نتلا أملا لو كنت بابو ورد دم الواجل ما مكونتيننا أي ne ala ye anwaya sunna bila mabon kede anjaba la chenu chene flesla majabanika abeni sunna ko ni bila ko e gad logi surni ko fleke wasara hake minami amanga sita ala karama fa be haram yo sangwa be ka ke mushriku yo sangwa ka ke islam ya tamasiyo ay ko de teme hakika kuju hada wal ghulu fi din iyakum wal ghulu fi din هلك المتنطعون دانتنبو هلكرا فمن تمين بو على كولا على دين ناناكا كوي واجبي بي فرد بي دوفي سنة بي مستحب بي مكروه بي جائز بي ولا حرام نسيني حرام بي كفر مكتا فم برجلين كفر إما واجبي ولا حرام wote ni kalama ke atsika famu otuma wode bira regel ma bira min ka juguni bira be wode ka la ilaha illallah muhammadur rasulullah fo ba ke kafri hada bid'atul khawarij bid'atin nimbo ni mo yo foka ba tobetu ala masaki simbola la simbola ni bi refe ni bi ga herafe ni be jef herafe ni la simboato la ika toto ala ani ala che ala masami kuti duwala
masatlenin do e ka kuma te fuyala o tuma isembo ala to ala na kira kofe la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulih kana tema ala na kira nyafe fonde forati ya o tuma bila ko mi en feje mi islama be yorona na islama dugune be bikatme dina beka dina be du ko kambi al sin islama tikri mun do ni fam yan non diru ka ko teme a hakika ama seminna ñon fokan site ke farro no fe ñon fokan site ke haram jere no fe abbe ke fendo no fe ne ko ni kasakoni wotma faka tontala mala ko retewa mo be juma ne bita faka mo be juma ne bita islamu be kantike o ko ala ko de ala ko se juma yoy wotma sinna be ko kuma ka can kusura na ala ye wasu jira an konin bisa ka joro la ro ani yin galu ngora no ta amma ka dan yin galu kelaw ko jabu de ka o du de ba jira ka fa amma go bedina o du yici ska ni kini na o de do wo fana na ke ko manda na sama ci na la sona ay ko be bilan min ke o kara sun ga fa an ko be sunna min ke akara bilan sunna da an fe bi namba ke na bi to sunara ka do abbe tuwa ya ke bidado ka fo masalan nte sali ka sama fe bidatiro ne mo sawanyinga ite sala na fe bidatiro bidajumendo abe bi fo yele ko do kabako ate kitabu shira ga ho mo be se ka banka sali mo no fe ninin koyi ba fo kasa fatura nyame ke ki tita jana sala kada mun ka ba bidatiro ba bidai muye abe bi fi kalambati sika fo hakilmati sika fo wudda bida ko kuma be chaya alaka sabu man kai ba sawabu amin Allah ay mamman kan bo fo ka do don ka ay Muhammad al-Mustafa wage na baga ma ko muallim sheikh ne dewre ko mudir amma kan ga sadi kan boni lambe bawma orange 76 48 58 90 76 48 58 90 biolobla anworo binani anishegi biduru anishegi bikonanton 76 48 58 90 Malitali 65 28 83 28 65 28 83 28 bioro aninduru muwa anishegi bishiga anisaba muwa anishegi Mahmud ko baranyana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh فؤادي من غوام